jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Barack Obama a kunbɛra a bangedugu kɔnɔna la bɛrɛbɛrɛtɔn lajɛrɛ hukumu kɔnɔna la. America's ready for a new chapter. Amerika labɛnnen don kumabolo kura kama. Amerika labɛnnen don tariki ɲuman kama. Anw labɛnnen don jamanakuntigi Kamala Harris dɔ kama. Obama a ye sangaɲɔgɔnya kɛ Harris ani a fadema ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Donald Trump. Kamala Harris won't be focused on her problems. Kamala Harris tena sinsi a ka gɛlɛyaw kan. A bɛna sinsi aw ta kan. I komi a ye jamanakuntigi ye, a tena a yɛrɛ dɛmɛbagaw wasa dɔrɔn. Ka mɔgɔw minnu ɲangi, minnu tɛ sɔn k'a bolonanɛgɛ susu, walima k'u mada. A bɛna baara kɛ Amerikɛn den bɛɛ tɔgɔ la, Kamala Harris ye o de ye. That's who Kamala is. Obama dansera a furumuso Michelle fɛ mun ye laseli kɛ ko Kamala Harris ka fanga yɛrɛ kofɔli lasurunyana ko kan ka demokratu dusu lami yaasa u ka se ka suganti. We cannot indulge our anxieties about whether this country will elect someone like Kamala. An tɛ se k'an yɛrɛ labila ka taa hakilina kɔrɔw fan fɛ min ye k'a dɔn ko an ka jamana bɛna mɔgɔ de sugandi i n'a fɔ Kamala. O kama an k'an ka wuli k'an seko n'an damayira bɛɛ kɛ walasa Kamala ka se ka sugandi. Ani a y'a sɔrɔ demokratu ye a ka sugantili ɲɛbila baaraw daminɛ ka ban a nɔbilali yɛrɛ baaraw kan ka daminɛ. A b'a jira k'a fɔ ko demokratu u kɔni u sewalen don kosɛbɛ u ka ni musobɔkura in ma. Harris a ye foli kɛ dunanw ye minnu bɔra yɔrɔ jan ka na kabi Milwaukee ani Wisconsin fɛnɛ. So to everyone in Chicago and across America, thank you. Thank you. Demokratu ye Kamala Harris furucɛ fɛnɛ lamɛn o mun y'a muso tanu k'a fɔ ko mɔgɔ mun don ko a timina ka di kosɛbɛ. A bɛna bila danaya la ko an bɔra yɔrɔ o yɔrɔ an ɲɛda mana kɛ cogo o cogo an barikaw ka bon n'an bɛ kɛlɛ kɛ an dafalen bɛɛ fɛ min na an tɛ siran fɛn min ɲɛ dɔrɔn. Demokratu ka nin politiki lajɛrɛ su filanan a ye Trump ka mɔgɔkɔrɔ dɔw fɛnɛ olu kunbɛn ani républicains ka ɲɛmɔgɔ dɔw fɛnɛ minnu ye Harris kɔkɔrɔma don. Trump made a lot of lofty promises, unlimited economic growth. Donald Trump ye lahidu belebele caman ta sɔrɔ yiriwali dan tɛ min na Amerika fɛn dilannen bange kokura dancɛ lakananenw a jirala ko Donald Trump tun bɛ kuma dɔrɔn de kan. Bisu in na Minnesota gouverneur Tim Walz ale bɛna laseli kɛ ka ɲɛsin Chicago kaw ma ni ka sɔn a ka cɛbɔya ma jamana ɲɛmɔgɔya dankan o jɔyɔrɔ la.